ye Décembre kalo tile 4 an balimaw aw bisimila balayitu don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ Décembre kalo tile 2 kɔnɔna la mɔgɔ kelen ni tora bingani wale dɔ la Gawo an ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ araba tɛmɛnen n'o kɛra ni Décembre kalo tile 2 ye Gawo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gade n'o y'a kin dɔ ye ko binganikɛla dɔw kɔni taara muru turu cɛ dɔ la f'a ka so a sɛbɛntiyara k'a fɔ cɛ in yɛrɛ kɔni kun ye moto feerela de ye wa a sigiɲɔgɔn dɔw ka fɔ la ko mɔgɔ 4 n'olu yɛrɛ kɔni kun bɛ mobili de la olu de kɛra sababu ye ka nin k'a la walejugu in kɛlen kɔfɛ mɔgɔw ye cɛ ta ni ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la mun ka surun la nka a yirala k'a fɔ a nin tora a la an bɛ yɔrɔ min na bi nin ko in koɲɛ kɔni dira gendarme dɔw ma n'olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka se ka boloda kojugukɛla ninnu kan cogo min na bingani wale hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Koro a yirala k'a fɔ Décembre kalo tile 2 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 10 ani kɔ ye olu kɔni tununna yen nɔ kibaruya minnu sera ma o ko la olu y'a yira k'a fɔ Décembre kalo tile 2 tɛmɛnen n'o kun ye araba don ye ko binganikɛla dɔw ni marifa kun b'olu bolo olu de kɔni taara bi Koro dugu dɔ kan bingani wale taara ka ɲɛsin dugu min ma k'o tɔgɔ ye ko Banba ko wa a sababu la sa fɛn min ye mɔgɔ 10 ani kɔ ye ni a yirala k'a fɔ alimami dɔ o n'a den b'o la k'olu de kɔni tununnen don nin wagati in na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka nin mɔgɔ tununnen ninnu kɔni ye ani mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ a wale in na ka se k'olu minɛ ni k'u lase fanga ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ araba tɛmɛnen fɛn min y'an ka finitigiw ye u sera k'u bolo da BDM zone 1 kan wagati tɛmɛnenw na an kun y'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye BDM ka agence dɔ ye n'o yɛrɛ bɛ Yirimajɔ 1008 logement de la mɔgɔ 4 kɔni taara bin yen kan binganikɛla ninnu kɛlen ka bin nin yɔrɔ kɔfɛlen kan ko fɛn min kun ye warimugu caman ye u kɔni bolila n'u ye k'a sɔrɔ finitigiw ma se k'u minɛ nka bi kunnafoni sera ma ni k'a fɔ zone ninnu ka ɲɛmɔgɔba dɔ finitigiw y'u bolo da o kan mɔgɔ minɛlen tɔgɔ ye Fode Dabo ko wa si bɛ san 32 la a ye kaso kɛ siɲɛ caman Fode ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ ale terikɛ dɔ de bɛ yen n'a n'o ye ɲɔgɔn dɔn kaso la o de y'a ɲini a fɛ k'a fɔ u ka nin suɲɛni kɛ sabula k'u bɛ se ka wariba sɔrɔ a la o hukumu kɔnɔna la sa ko ale ni terikɛ in ka mɔgɔ 2 wɛrɛ far'u kan ni marifa yɛrɛ kɔni kun bɛ u bɛɛ lajɛlen bolo k'olu de taara bin nin banki in kan Fode ka kuma kɔnɔna la hali bi bingani kɛra cogo cogo a da sera o bɛɛ lajɛlen ma a sɔrɔla k'a yira k'a fɔ walejugu in sababu la fɛn min ye miliyɔn 10 ɲɔgɔnna ye olu kɔni sera k'o sɔrɔ k'u tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'ale yɛrɛ niyɔrɔ kɛra miliyɔn 2 ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi fɛn min ye Fode Dabo ye ale bɛ finitigiw ka bolo kan ko wa u bɛ ka ɲininkaliw tengu a la minnu kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye ni a tɔɲɔgɔn fana bɛ se ka minɛ kunnafoni wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la kunnafoni hukumu kɔnɔ hali bi an bɛ taa kɛnɛya fan fɛ a yirala k'a fɔ kunun Décembre kalo tile 3 fɛn min ye mɔgɔ 43 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la kunun alamisa don Décembre kalo tile 3 an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale ye sɛbɛn dɔ bila o sɛbɛn kɔnɔ a y'a yira maliyɛnw na k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 43 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 18 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 1 ni tora bana in na kunun bana yera mɔgɔ minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro ale ni Bamako ma k'a ta coronavirus donni na Mali kɔnɔ fo ka taa bila kunun na Décembre kalo tile 3 a yera mɔgɔ minnu na ko bɛnnen don mɔgɔ 4,880 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 192 ye olu tanyara wa ko mɔgɔ 3,281 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na an balimaw ni kunnafoni ne bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaru la ni Ala ma an ka jɔnya na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan diɲɛ wagati wɛrɛ aw ni ce a ka kulomajɔ la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na